ani sene aw ka jamu mandi o kene ka ni o ye sogoma dolo ye o ta ko flana faso jo kene baro kene do kuna fondi o kene do nyambla srali fana o kene do ni ansigilenye o kan ambe aw fo ka aw wale madon la dala kola kene in kanana anya o defo ansigi wo sigi mi anga chekorobai anfa ani jabana kuntiki folo ni o ye baba Modibo Keita ye alama henena ko akaya fa ama o taraka menka munuto taraka kunafonu munuto ako are kumakan ajanyogon kumakan fanfan be ka sababu ye ka se ka dofara anga fasulandia o kundama kan ka dofara anga yere don o kundama kan ka dofara andambe o kundama kan ambe o sirawu ka o de tagama wala biso madaina amena kana Modibo Keita ka kuma mi ko dalamine akelente ani atama nyogondo ni o kunye Senegal jamana kuntigi o mafla uye la selemi ke kidira ni uye anga jamana adanche ani Senegal jamana adanche kidira mi ni ube anga jamana fe o laje don nana kana ken kabeni samba kele keme kononto bioro ani saba o wasiwara kalu ni uye san kalu woro nai nan kwa ma France kana ko juin kalu otle mugan ani flanandu le 22 juin 1963 Modibo Keita ani Léopold Sédar Senghor unana kana nyegon soro kidira aywa o ya soro kafa mi chela benu nye ukera Fédération Chilen kofe aywa min tamina uluni nyogonche amina je nyogon fe songada ina ka o korfa ude ko o dalamine kuma burula o ye Aboubacar Camara numéro 1 Senkola Mamadou Fofana Kadhafi kuma ke so Pawa Désiré Mariko jamu inka alase awma barabokum jago kala dun asidora benen fleni suguba ma Bamako yan wala Kadhafi e ka la jessa doni e ka tani anye walsa mi korofoi anga se ka familiali ko osoro ala et chers frères balma kanuneu messieurs les ministres balma ministru mesdames messieurs chaw ani moso il y a un mois akalo kelen yeni c'était la conférence historique d'Addis Abeba. La jado nana kanake Addis Abeba mimbeto mau hakli la jina men kadami sananka. Ou relevant le défi lancé au tiers-monde. O senfe mi bara belebeleye onana taka odi fantanjamana u uluma. L'Afrique avec détermination, sagesse et réalisme. Farafina ni hakli tigia ni chesri ani chien mirili la barali. A tracé le cadre de son unité. Ale aka kelenya hukum dansigi. Et voici qu'aujourd'hui, ani afleni bi. Deux pays frères, jamana fla munu ye balma mawi. Séparés depuis 3 ans par suite d'un accident absurde. Munu ni olukun faralen kunbe abesam sababo nyogon ko bo ka sababu ke chungan kasarai. Se retrouvent. Olu nana nyogon soro. Plus que jamais décidés o kelendo ka allatige bada à apporter leur contribution à l'unité africaine. Walsa useko ye miye farafinaka kelenya o waliali la ka oke. La rencontre d'aujourd'hui est significative à plus d'un titre. Bila jayin nafaka bon kosobe ka asababu ke fendama damawi. Tout d'abord, follow. Elle traduit la volonté, je dis bien volonté, abe ngania lankenemayali do kofo nko ka foka nye ngania ka o lankenemaya des États africains mimbe farafina jamanaula de ne pas laisser sans lendemain les décisions d'Addis Abeba. Walsa benkera fin munu kan Addis Abeba lajela o benkan kana to uyeremate katasoro kodomabo ala. Le fait n'est pas sans importance. Kewale mi fleni kewale nefantante. Car ce qu'on a toujours reproché aux États africains, Kadaka femin kera farafin jamanawu ulu jalaki kunye tuma bela jelena. Ce sont leurs palabres interminables. Zanko uka kele bambalu ni manganchiu bambalu. Leurs déclarations d'intention rarement suivies d'effets pour tout dire leur verbalisme. Ni oye ube kuma ba munu fo kata soro fo itebo o kuma nunu kofe dakurunya kelen yere la ka dese fole nyemi ko walia. Mais Addis Abeba a été la conférence de l'action des réalisations concrètes. Addis Abeba ale kera kewale laje de akera laje ye waliali dafalen laje. C'est exactement akera
tigi. Dans le cadre et sur la base des principes énoncés à cette conférence, ni hakilnaw de hakilna munu ani tagabolo munu ni ulu danatigala lajɛ in fɛ. Il faut placer la rencontre d'aujourd'hui. Bi lajɛ de ka kan ka don o de hukumu kɔnɔna na, o hakilnaw de kɔnɔna na. En second lieu, yɔrɔ filanan na, le fait que le Mali et le Sénégal se retrouvent k'a ye k'a fɔ ko Mali ani Sénégal k'olu nana ɲɔgɔn sɔrɔ traduit la solidarité naturelle qui existe entre eux. o bɛ a jira k'a fɔ ko ɲɔgɔn dɛmɛ danni yɛrɛ cogo fɛ o de bɛ jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Tous les rapproches. Fɛn bɛɛ bɛ u fara ɲɔgɔn kan. Tous nous rapprochent. Fɛn bɛɛ bɛ an fara ɲɔgɔn kan. La race. An farikolo cogoɲa. L'économie. An ka sɔrɔ cogoɲa. La culture. An ka lɔnni cogo. La même expérience coloniale. Ani an ye dɔnniyaw minnu sɔrɔ jɔnya kɔnɔna na, an ye tɔɔrɔko minnu sɔrɔ jɔnya kɔnɔna na. Le Wolof, le Sarakolé, le Peul, Wolofɔ ani Maraka ni Fula, le Serer, le Bambara, le Malinké, Serer, Bamanan ani Maninga appartiennent au monde noir de la savane. olu bɛɛ la ye jɛlen ye jamakulu minnu ni u ye golofimantigiw ye forokɛnɛw olu kana na kungo kɔnɔnaw na. Ils ont les mêmes occupations. U bɛɛ lajɛlen ka baarakɛtaw ye kelen ye. Le travail patient de la terre. Dugukolo cikɛli ni muɲuni ye. La même mentalité. U bɛɛ ka hakilinataw n'u ka faamuyaliw ye kelen ye. Mentalité religieuse et respectueuse de l'ordre établi. Hakilinataw ni faamuyali dinɛko sira fɛ min bɛ bonya kɛ ka a ɲɛsin danw ma dan minnu sigilen don. Ce n'est pas hasard A ma kɛ kunfɛtɔko ye. si les mœurs d'Ogon ressemblent étrangement à celles des Bassaris du Sénégal. K'a ye k'a fɔ ko dɔgɔnɔfinmanw ko olu bɔlen don kosɛbɛ Sénégali basariw fɛ. Si les Malinqués se moquent de nos frontières puisqu'ils ont un pied sur chaque rive de la Falémé. K'a ye k'a fɔ ko maninkaw caman ko olu de bɛ an ka jamanaw olu dancɛ la o bɛ masɔrɔ min fɛ u sen kelen o dalen bɛ Faléméba o kiniyanfan ani a numanyanfanfɛla la. C'est pourquoi, O de y'a to à ceux qui s'étonneraient de cette rencontre, minnu bɛna kabakoya nin lajɛ in ko la, je ferai part à mon tour de mon étonnement. ne yɛrɛ fana n'a fɔ k'a fɔ ko ne yɛrɛ kabakoyalen don nin lajɛ ko la. Le Sénégal et le Mali Sénégal jamana ani Mali jamana sont liés depuis toujours. olu nɔrɔlen don ɲɔgɔn na kabini bada. Ce qu'il nous faut maintenant, An ka kan ka min kɛ sisan c'est étudier un système de coopération o ye ka jateminɛ kɛ dafa ɲɔgɔnya o bɛ se ka kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na, capable de rendre leur solidarité plus effective. min bɛ se ka kɛ sababu ye ɲɔgɔn dɛmɛ dafalen ka o sigi sen kan. Pour ce faire, Walasa o dun ka kɛ, il faut éliminer les entraves artificielles. J'entends par là fɛn de bɛ yen ni olu ye balinanko ye ni o dabɔra o kama ko o dilan ni o ye adamadenw ka ko labɛnnen ye. N bɛ min faamuya o fɛ. les mécanismes qui n'ont pas de justification économique ou politique. O ye tɛmɛsiraw ye tɛmɛsira minnu ni jɔsen tɛ olu la politikiko nasira fɛ walima sɔrɔko nasira fɛ. Voyons quelques-uns des problèmes An ka gwɛlɛyaw dɔ la damadamaw lajɛ. dont la solution serait de nature à rapprocher nos deux peuples. Ni o fɛɛrɛw no olu bɛna kɛ sababu ye ka jamana kɔnɔden fila ninnu k'olu gɛrɛ ɲɔgɔn na. Une frontière politique oppose généralement plusieurs obstacles à la liberté des échanges. Dancɛ dɔ politikiko nasira fɛ o bɛ kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛyaw caman de ye. Gɛlɛya minnu ni o bɛ falenfalenni kanabila kɔnɔna na ka o bali. Non seulement le tarif douanier applicable, Ka a ɲɛsin jatedenw ma jago sira fɛ min bɛ bɔ bɔtɔn kɔlɔsibaw olu yɔrɔ ni o ye douaniers ye. mais toute une série de contrôles et de contingentements. Fo kana a ɲɛsin sɛgɛsɛgɛliw caman ma ani degunkow caman ma. Une frontière peut aussi endormir des industries Dancɛw fana bɛ se ka kɛ sababu ye usinisow caman fana olu ka se ka bali. qui assuraient d'une certaine protection vivent sur l'acquis au lieu de demeurer dynamiques. O bɛ kɛ sababu ye fɛn caman bɛ yen ka olu labalan sira la yanni a ka kɛ sababu ye yɛrɛ ka ni don kow la kow ka se ka laɲɛnamaya. L'exemple de quelques pays européens est là pour nous édifier. Farajɛ jamana damadamaw olu ka misaliw bɛ yen walasa ka dɔ fara an ka faamuni kan. Ces obstacles, O balinankow minnu filɛw ye o gɛlɛya minnu filɛw ye nous ne les avons pas sous-estimés. an ma olu kɛ bolokɔfɛfɛn ye Bien au contraire, nka ka tɛmɛ o bɛɛ kan yɛrɛ nous les avons analysés an ye u sɛgɛsɛgɛ et c'est pourquoi wa o de y'a to je fonde de grands espoirs jigiyaba bɛ ne fɛ
sur l'application scrupuleuse de cet accord et convention que nous venons de conclure. Ils permettront dans un premier stade d'intensifier les échanges traditionnels qui existaient entre nos deux pays. Monsieur le Président et chers frères, comme j'ai eu l'occasion de le souligner à Addis Abeba, l'unité africaine, au risque de ne pas se réaliser, doit s'enraciner dans notre culture commune, tenir compte de notre situation de pays sous-développé, s'organiser sur la base d'union régionale. De quoi s'agit-il? Il s'agit au niveau d'un groupe d'États africains présentant des caractères communs ou des ressources complémentaires de définir et de pratiquer un système de coopération en vue d'une utilisation rationnelle des produits comme des valeurs culturelles. Nous sommes des pays sous-développés dans tous les sens. Je ne fais aucune révélation. Ce que je veux souligner par là, c'est l'urgence et la nécessité pour les États africains de mettre en commun toutes leurs ressources et valeurs afin de sortir du sous-développement. Alors que les cadres manquent, que les capitaux étrangers s'investissent avec réticence, que les programmes sociaux attendent, il devient urgent de rompre avec l'économie autarcique. D'où la nécessité vitale d'organiser une coopération qui harmonise des plans équilibrés de développement économique et social, qui fixe les objectifs à atteindre comme les voies et moyens pour y parvenir. Les micronationalismes rendent cette coordination difficile. Mais rien n'interdit à un groupe d'États de s'unir autour des dénominateurs communs que voilà, pour définir une ligne d'action. Dans cet ordre d'idées, je conçois parfaitement une entente qui comprendrait le Mali, la Guinée, le Sénégal et la Mauritanie pour une exploitation rationnelle du fleuve Sénégal.
L'aménagement de ce fleuve serait illusoire sans la participation effective de tous les États riverains. Un pays ne saurait trouver à lui seul les capitaux suffisants et les cadres compétents pour réussir l'entreprise. Même s'il les trouvait, la rentabilité s'y opposerait. Par un effort collectif, ce fleuve peut être intégralement utilisé sur tout son cours. Il constituerait un moyen de communication à bas prix pour l'acheminement de nos produits. Il pourrait être utilisé pour l'irrigation des sols, et la fourniture d'énergie hydroélectrique. Le problème de l'eau et de l'énergie est capital en Afrique, bien que celle-ci possède les réserves les plus importantes du monde. Dans une seconde phase, une coopération plus vaste pourrait être envisagée dans les domaines culturels, scientifiques, administratifs. Quant aux formes juridiques que revêtira cette coopération, le choix est assez large. Loin de s'opposer à celle de l'UAM, elle pourrait la compléter. Cette coopération est d'autant plus facile à réaliser que les bases en sont déjà jetées par des accords bilatéraux. Le Sénégal a conclu avec la Guinée 11 accords et conventions qui portent notamment sur le commerce, la douane, les finances. La Mauritanie a décidé avec le Sénégal une certaine harmonisation en matière administrative et commerciale. Elle l'a faite avec le Mali, qui cherche à intensifier ses échanges avec la Guinée. À une échelle plus large, peuvent se constituer des groupes plus vastes. Les États de l'Afrique de l'Ouest, de l'Est, du Nord, du Sud. Ces groupes, compatibles avec la charte de l'Organisation de l'Unité africaine, ne feront que faciliter le mouvement d'intégration. Ces unions régionales seront les fondements même de l'unité africaine. Un continent comme l'Europe l'a bien compris. Et nous, Africains, avons la chance d'avoir des situations non encore sclérosées. À ce titre, nous pouvons faire ce que d'autres cherchent depuis toujours à faire,
Et le succès de la conférence d'Addis Abeba en est un témoignage éclatant. Ode Addis Abeba ka laje o kungorotai wa ode fenaye asiria jelen fenaye. L'unité africaine est une chaîne. Farafina ka kelenya oye joloko jurude. Les groupes en sont les chaînons. Kulu ye asogolan nye nyogona. C'est dire que nous devons d'abord fabriquer les chaînons. Okora ye kafo ko aunde kakan ko ka sogo nyogona beke ni fin munu ye aunde kakan ko ludla. La soudure n'en sera que plus facile. Mi u noroli ye nyogona ona nugo ya kusebe. En nous rencontrant aujourd'hui, Ankeli ka nyoganye bi. nous montrons à l'Afrique Amba yira farafina la. que nous nous sommes déjà mis au travail. Ko amblara bara la kaban. Cette rencontre Nin laja mi fleni. est l'un des premiers départs dans la réalisation de cette unité voulue par la conférence d'Addis Abeba. Okoni oye sendenya fola min be talike nin kelenya wale alila. Kelenya mi ni o kanuna laje fe ni oye Addis Abeba laje. Nous devons faire en sorte Ankagan ka ake chogola. qu'il soit le bon départ. Walsa akase kake damene nyumanye. Aussi pourrons-nous dire que l'Afrique est bien partie. Walsa akase ka fo ko farafina wuli chogo nyana kwa ya damene kanye. J'ai parlé développement et c'est l'essentiel. Nkmana yiriwali de kola wa ode ala gelemai. Un mot du politique Ndakurunya kelen politiki ko ta fanfe. au sens où la pensée politique guide l'action économique et sociale. Kuntlina munu be politiki ko nyefali la. Obeta ko onyesin kewale udema kewale munu. Min be talike hadamadenya ani sorola. C'est cette pensée politique O hakilna min fle oye politiki ko srafe. qui nous a fait examiner l'absurdité de la situation d'hier Mi ato anye segasegali ke ka anyesin tagabolo min benen tunte kunu. et nous a amené à la reprise d'une amitié, O kara sababu ye kana ni anye teriya o damneli la kokura. d'une fraternité qui est dans la nature des choses et des hommes. Kana se badenya mi ni obe hadamadenya ere kono ani ko wire taga tugu fe. Pour réussir, Walsa ka sabati. la coopération entre nos deux États, Dafa nyogonya anga jamana flaw ni nyogonche. nos deux peuples, Anga jamana fla dew ni nyogonche. doit s'accompagner d'une nouvelle politique. O kagan ka blasra ni politiki sra kuraye. Celle-ci demande l'établissement de relations diplomatiques entre Bamako et Dakar. Obe min lanyini. Oye ko lasigidenya sra ka la kuraya Senegal jamana ani Mali jamana ni nyogonche. Pour le faciliter, j'ai décidé Walsa ka onogoya ne a latige. de proposer à l'Assemblée nationale du Sénégal Ka lanyini do bla kata Senegal jamana wasablo mogaw nyekoro. une loi d'amnistie qui sera déposée dans les plus brefs délais. Iya fali saria min bena tabla u nyekoro wakati kunguru nin konnana. J'ai bon espoir, Ne jigi dalembe akan. Monsieur le Président et chers frères, Mbalma jamana kuntigi ani mbalma kanune. que nous travaillerons de chaque côté Ko bena barake ita fanfe. à l'apaisement des esprits, mieux, Walsa ka haklisugu ku oluke kateme obeka. à l'union des cœurs. Walsa ka dusukun ke kelenye. Encore une fois, Ka fo katla ka sigakan. l'amitié, la fraternité maliano-sénégalaise, elle est dans la nature des choses. Teriya badenya min be Mali jamana ani Senegal jamana ni nyogonche. Oye ko wire ke chugo ye dani fe. Elle est, pour nous, le chemin qui mène tout droit à l'unité africaine. Ode siraye ambolo sira min betani anye kantlentia kanyasin farafina ka kelenyama. Vive la République du Mali, Mali jamana ka nyanamaya. vive la République du Sénégal, vive l'unité africaine. Senegal jamana ka nyanamaya. Farafina ka kelenya ka nyanamaya. Monsieur le Président, Mbalma jamana kuntigi. Mesdames, Messieurs, Chaw ani muso. croyez-moi bien, Aidana sabela. c'est sans réticence aucune et sans arrière-pensée Bamiria kise kelen hakilna wara kise kelen tena. que tout à l'heure la délégation malienne et moi-même Ko sisan Mali jamana ka cidenw ka fara ne yɛrɛ kan. avons traversé aux côtés des responsables sénégalais An tɛmɛna Senegal jamana ɲɛmɔgɔw olu kɛrɛfɛ. de Ponky depuis 3 années A bɛ san 3 bɔɲɔgɔn ko bɔ. à matérialiser la rupture des relations entre nos deux pays. Jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o dafa ɲɔgɔnya o tun tigɛra. En effet, O de kama
Nous nous réjouissons sincèrement du rétablissement des liens de tous ordres entre nos deux gouvernements, car, n'est-ce pas là, l'expression concrète de la volonté de coopération de notre pays, le Mali, qui par cette rencontre aura normalisé définitivement ses relations avec tous les États voisins. Monsieur le Président, c'est pour demeurer fidèle à nos populations qui ont toujours su conserver les relations fraternelles établies par l'histoire. Que le peuple et le Sénégal, que le Mali et le Sénégal ont entrepris de coopérer et de renforcer ainsi la coopération interafricaine. Les accords qui viennent d'être signés s'inscrivent dans ce cadre. Nous nous appliquerons quant à nous à les suivre et à les exécuter intégralement et loyalement, conformément aux principes élaborés par notre parti et à l'esprit de la conférence d'Addis Abeba. C'est au nom de cette même volonté de tourner définitivement la page que je vais saisir l'occasion pour dire notre espoir. Maintenant, d'œuvrer à la résolution des problèmes ou des situations créées à l'éclatement de la Fédération du Mali, situations humaines et politiques, dont la liquidation permettra d'estomper les nuages sur le ciel serein de la coopération fraternelle que nous devons d'entretenir. Je dis tout de suite, la confiance que l'Union soudanaise RDA et le gouvernement du Mali place en vous Monsieur le Président, pour surmonter les séquelles encore vivantes de la nuit du 19 août, au travers des amitiés qui, pour l'intérêt du Sénégal et celui du Mali, nous serions bien inspirés de conserver. Ainsi serait rétablie l'atmosphère de réelle confiance et de franche amitié dont nos experts le 8 juin dernier nous ont donné un si bel exemple. Monsieur le Président, chers amis, je voudrais que l'on s'y méprenne. Je veux dire à la face du monde qu'en ce 22 juin 1963, plus rien ne s'oppose à la coopération très étroite et très fraternelle entre nos peuples et nos gouvernements. Badenya la dafa ɲɔgɔnya sɛbɛma foyi tɛ se tuguni ka o bali ni jamana kɔnɔden fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ani an ka fangaw ni ɲɔgɔn cɛ o min sigira sen kan foyi tɛ se k'o bali tun.
entre la République du Sénégal et la République du Mali, Sénégal jamana ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Il n'existe plus de problème. Gɛlɛya tɛ yen tugun. Voilà que notre rencontre intervient au lendemain de la conférence d'Addis Abeba, où nous nous sommes engagés ensemble à réaliser l'unité africaine, d'insérer notre action dans celle de la charte de l'Organisation de l'Unité africaine et surtout d'appliquer scrupuleusement, point par point, les résolutions auxquelles nous avons souscrit librement. Zanko ka waliali ke ka nye achugola ka bo kuru dola kata kuru dola ka nyesi benkan ma benkan munu ni anjena ni uye kanabla ere kononana. Les perspectives ainsi ouvertes, chugonya munu ni ulu daile lenfleni, conformément aux aspirations de tous les peuples africains, ka keni farafina jamana kona dum bela jelenka laini, et dans l'intérêt supérieur de l'Afrique, ani farafina ere ka nafa kononana, offre à votre état le Sénégal jamana, comme à notre gouvernement, l'occasion unique de nous hisser à la tête du mouvement d'émancipation et de libération de l'Afrique tout entière. Walsa anka ke kulunya fe kulumi ni obe yiriwali ni kanablali kofo mimbe talike farafina bela jelen horonyalima. C'est le lieu de vous assurer de la solidarité entière, agissante, indéfectible de l'Union soudanaise RDA. Kajira aula ka fo Union soudanaise RDA aleka nyogon demen dafale nyogon demen mi ni tien tugo te ala qui à son tour o mi feneta fanfe place un immense espoir o kalendo ka jigia ba feneda dans le peuple sénégalais, Sénégal jamana kono de unkan, et dans le gouvernement que vous présidez. Ani fanga kan fanga mi ni ebe o nyemgoya la. La charte de l'Organisation de l'Unité africaine, je le sais, mba donc afako benkan sebe mi be talike farafina tonka kelinyala, une précieuse perspective de regroupement sur la base régionale. O koni be kunaja belebele de di amma anga fara nyogon kan ka fara nyogon kan jusigilanke jamana munu tengu lendo nyogonai. Nous entendons par là amba famia ni yoro la yanko des ensembles d'états jamana u chama fara le nyogon kan ka ke kuluye situés dans une même aire géographique munu ni olu bela jelen sigilendo dugukolo kene kelenkan et soucieux d'exploiter la complémentarité de leurs économies. Munu ni olu haminan ko ere de uka jamana ka soro be se ka nyogon dafa chugomena u be se ka soro ke nyogon kuna chugomena. Si l'espoir naît ainsi d'assurer un développement économique rapide, ni jigiya u bangena ni chugola walsa miye yiriwali membe talike soroko la teliala. Il convient cependant d'aborder ce problème avec beaucoup de prudence. Akapsa ola ogele wu oluka kumbe ni nyamajo bay ni janton yere la bay. En effet, les ensembles ainsi réalisés devraient à notre sens ni chugola kulu munu fleni ni olu nana kana fara nyogon kan anga jatela être complémentaires les uns des autres d'une part, oluka kan ka ke kulu ye kulu munu be nyogon dafa fandofe, et surtout ne jamais constituer le support économique de la politique d'une puissance zanko mankan ka son abada ka ke josenye jose min be talike soro walma politiki ko sirala setigi jamana do bolo ou d'un groupe de puissances étrangères à l'Afrique. Walma duna setigi jamana kulu do bolo frafina dugukolo kan. Si les précautions n'étaient prises, ni feraw kumata l'Afrique pourrait se retrouver à plus ou moins longue échéance farafina kuna ayre soro fo yoro janfe devant un nouveau découpage politique sur la base des intérêts des blocs ka ayre soro farafrali kurawere nyefe wa okumbeke ka keni kulu reka nafawi, c'est-à-dire devant la guerre froide. Fo chugo werela onake fadinya sumaleni. Au demeurant, kada odekan il convient de ne pas perdre de vue akapsa janton yere la kake une certaine définition de tels ensembles ka koronyini ni na nyugana kulula peut compromettre le succès des diverses commissions de la charte de l'Organisation de l'Unité africaine. Obese ka ke sababu ye ka nyeta bali ka anyasi wasabayawu uluma ni uye commission ye ni ulu siglendo 5 ans membe farafina ka kelenya ton benkan kufo sur laquelle l'Afrique tout entière fonde tous ses espoirs. Farafina bela jelen kelendo ka jigiya sinsin minka. Monsieur le Président, mbalma jamana kuntigi,
Tels sont les quelques mots que je voulais dire à cette occasion. Les années passées ont permis à chacun de se connaître soi-même, d'appréhender la mesure exacte de ses possibilités et de saisir les réalités nationales. Voilà qui garantit à nos yeux l'avenir d'une coopération durable, parce que rompant définitivement avec les illusions et les mirages, fraternel, parce que reposant désormais sur la véritable amitié, plongeant ses racines dans la sincérité, la connaissance réciproque et surtout la fidélité inconditionnelle à la solidarité constante et active qui lie tous les peuples africains en général. Ani tleniya lakika ye mi ka anyesi tuma be ɲɔgɔn dɛmɛ ma min ni o bɛ kɛ sababu ye ka farafindenw bɛɛ lajɛlen bakurubaya la ka olu sɔgɔ ɲɔgɔn na et nos deux peuples en particulier. Ani kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka jamana fila denw. Vive la République du Sénégal. Sénégal jamana ka ɲɛnamaya. Vive la coopération sénégalo-malienne. Sénégal jamana ni Mali jamana ka dafa ɲɔgɔnya ka ɲɛnamaya. Vive la liberté et l'unité de l'Afrique. Farafina ka kanabla ni farafina ka kelenya ka ɲɛnamaya. Communiqué conjoint. Dans le cadre de la normalisation des rapports sénégalo-maliens, Sénégal ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛla o labɛnni hukumu kɔnɔna na. Les présidents Léopold Sédar Senghor et Modibo Keïta, jamana kuntigi fila Léopold Sédar Senghor ani Modibo Keïta, se sont rencontrés à Kidira le 22 juin 1963. Olu nana ɲɔgɔn ye Kidira san 1963 o wasiwara kalo n'o ye san kalo 6 ye o tile 22 don. Au cours de cette rencontre, les deux chefs d'État ont commenté les accords sénégalo-maliens. Jamana kuntigi fila u ye u fɛla fɔ bɛnkan olu kan bɛnkan min bɛ tali kɛ Mali jamana ani Sénégal jamana la. Et se sont félicités de l'esprit de compréhension et de coopération. Wa u nisɔndiyara fɛnɛ faamuyali hakilinaw na ani dafaɲɔgɔnya hakilinaw. Qui a régné tout au long des négociations. Ni o tora senna kumaɲɔgɔnyaw bɛɛ lajɛlen senfɛ. Traduisant ainsi min bɛ lankɛnɛmayali kɛ nin cogo la. L'entente naturelle qui existe entre le Sénégal et le Mali. Bɛnkan danni yɛrɛ cogo fɛ o min bɛ Sénégal jamana ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Les deux chefs d'État jamana kuntigi fila ont décidé de tout mettre en œuvre pour l'application loyale de ces accords et conventions. O ye a latigɛ ka fɛlɛ nu dabaliw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walisa o bɛnkan nunu olu ka se ka waleya sariya kɔnɔ. Ils ont en outre décidé d'établir des relations au rang d'ambassade. O ye a latigɛ fɛnɛ ka jɛɲɔgɔnyaw lakuraya u ni ɲɔgɔn cɛ ka a kɛ lasigidenya kundama ye. Les récents travaux de la conférence d'Addis Abeba ont été également évoqués par les deux chefs d'État. Baara minnu kɛra kɔsan in na Addis Abeba lajɛ senfɛ da sera o fɛnɛ ma jamana kuntigi fila fɛ. Qui se sont réjouis des heureux résultats. Olu nisɔndiyara jaabi ɲumanw olu la. Et ont affirmé leur détermination de faire aboutir les résolutions qui y sont adoptées. Wa u ye a latigɛ fana k'a fɔ ko bɛn kɛra fɛn minnu kan lajɛ senfɛ k'a fɔ ko u na o waleya. Les deux chefs d'État ont passé en revue la situation internationale. Ni jamana kuntigi fila u da nana kana se fana lahalaya min bɛ diɲɛ kɔnɔ. Et ont réaffirmé leurs options fondamentales pour la paix. Ani jɔsen min bɛ u kɔrɔ u ye o perepere latigɛ o bɛ taa k'o ɲɛsin hɛrɛ ko ma. L'amitié entre les peuples. Teriya jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ. La coopération internationale et le non-alignement. Dafaɲɔgɔnya diɲɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ani sen donbaliya walikungo la k'o jaratigɛ wali jamana nɔ na. Les deux chefs d'État jamana kuntigi fila ninnu ont ainsi procédé à un large tour d'horizon politique et économique. U da nana kana se kumaw ma minnu bɛ tali kɛ sɔrɔko ni politikiko la pan caman fɛ. Et ont abouti sur tous les problèmes posés. O nana kana kuncɛ ni gɛlɛyaw bɛɛ i da sera minnu ma. À une parfaite identité de vue. Wa hakilinaw bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye ka ɲɛsin o gɛlɛyaw ma. Kidira le 22 juin 1963. Kuma in a kɛra Kidira san 1963 o wasiwara kalo n'o ye san kalo 6 ye o tile 22 don. Ont signé son excellence Léopold Sédar Senghor, président de la République du Sénégal. Minnu y'u bolonɔ bila a la Léopold Sédar
Sédar Senghor ale Sénégal jamana kuntigi. Son Excellence Modibo Keïta, chef de l'État du Mali. Jamana kuntigi Modibo Keïta ale Mali jamana ɲɛmɔgɔ ye. Je pense que le Mali et le Sénégal ne b'a miiri k'a fɔ ko Mali ani Sénégal jamana donneront la preuve de leur détermination à renforcer la coopération. olu bena u ka cɛsiri dalu da kɛnɛ kan ka dɔ fara u ka dafa ɲɔgɔnya kan Qui vient d'être instauré par les accords que nous avons signés, cela dans l'intérêt de leurs deux peuples et aussi dans l'intérêt de l'Afrique. o min sigira sen kan ka sababu kɛ bɛnkan ye o min tɛgɛnɔbilara sisan n bɛ nin fɔ ka a ɲɛsin jamana fila nunu olu denw ma ani n b'a fɔ fɛnɛ farafina ka nafa de kosɔn. Et je profite de cette occasion pour adresser au peuple sénégalais mes vœux les meilleurs de plein succès. Wa n bɛ bɔ nin kuma in fɛnɛ nu ma fɛnɛ ka se sɔrɔli kunna wololi fana dugawu ka o don Senegalikaw ye. Lamɛnbaw, nin de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye. An bɛ aw fo ka aw walima dɔn dantɛ foli min na o ye aw ta ye. Nin ye waleya min ni o nana kana kɛ san 1963 o wasibara kalo n'o ye san kalo 6 tile 22 ye Kidira. Jugu kun nana kana don Senegal jamana ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'u ci. Jamana fila nunu u tilara kana ɲɔgɔn sɔrɔ. Nka nin ye kalan de ye. A bɛ ne yɛrɛ miiri janya kosɛbɛ. A y'a lajɛ bani farajɛla u kanw tɛ kelen ye. Nka olu sera ka fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ ka jamana kelen sigi ko kulu kelen sigi ko Union Européenne. O ma dan o ma u tilara ka wariko fana ko o jate minɛ ka tila ka euro ka o sigi jamana joli joli. Nka ko anw de ma se ka o kɛ. O dun bɛɛ n'a ta an ka kɛ kelen ye farafina kɔnɔ na anw fɔlɔfɔlɔ de y'a kuma fɔ. Farajaw wulila anw kɔ olu sera k'u ta kɛ. Nka ne kelen ni pe ka nafa hali du kɔnɔ n'a kɛra du tɛ sabati n'a kɛra kin kɔnɔ kin tɛ sabati n'a kɛra kafo kɔnɔ a tɛ sabati n'a kɛra sigida la a tɛ sabati fo mɔgɔw ka diɲɛ fɛn dɔ de kɔ jɛ de kosɔn walasa fanga ka se ka sɔrɔ e m'a ye Union Européenne kɔnɔna na bi u bɛ tagama i n'a fɔ n'u bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ wɛrɛ la u bɛ tagama i n'a fɔ n'u bɛ bɔ du dɔ kɔnɔna na ka na du dɔ o kɔnɔna na ni dun bɛ o jate minɛ o dun ye fɛn ye bi fɛn min ni a nafa ka bon ka d'a kan a bɛ kɛ sababu ye musaka kow ye fɛn minnu ye o musaka ninnu fana ka olu bɛɛ lajɛlen nɔgɔya sɛgɛsɛgɛli ye fɛn min fana ye sɛbɛnko yɛrɛ fana nasira fɛ a bɛ kɛ sababu ye fana o sɛgɛsɛgɛli ninnu caman fana bɛ yen ka caman na bin u la wa hali yelenko la mɔgɔ dɔ bɛ yen o delila ka kuma fɔ an ɲɛna o sigira farajɛ jamana kan a bɛ san caman bɔ a ko kuran bɛ tigɛ yen ka tila ka na i tɛ bɔ a kalama ka d'a kan jamanaw de sɔgɔlen don ɲɔgɔn na ni yelen tɛ fan dɔ fɛ ɲɛ kɔminko kelen kɔnɔna na i b'a sɔrɔ yelen bɛ a tigɛlen tun bɛ yɔrɔ min na a bɛ yen na sɔrɔ nka o yelen nin bɔlen bɛ jamana wɛrɛ de kan mun kelen pe de kama an fɛ farafina fana o ɲɔgɔnnaw tɛ se ka kɛ Modibo Keïta a ye fɛn min fɔ farafina ko la an ka jate la a jɛlen don wa ni laja min fana filɛ nin n'a nana kana kɛ ka bɛn ni san 1963 o wasibara kalo n'o ye san kalo 6 o tile 22 ye Kidira nin ka kan ka to malidenw bɛɛ lajɛlen hakili la nin ka kan ka to Senegalikaw bɛɛ lajɛlen hakili la wa nin ka kan ka to farafindenw bɛɛ lajɛlen hakili la ka d'a kan farafina ka kelenya waleyali o ye an ma wajibi ye n'an ma se ko o kɛ jamana kelen si tɛ yen min bɛ se ka a yɛrɛ bɔ jamana kelen si tɛ yen min bɛ se k'a yɛrɛ wasa farafina jamanaw bɛɛ de i n'a fɔ bolodenkɔnu u bɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ ɲɔgɔn dafa de walasa ka se ka fɛn dɔ ta nka ni bolokɔniden kelen n'a tigɛlen don walima n'o mulukulen don walima n'o karilen don a bɛ se ka kɛ sababu ye ka fiɲɛ bila bolokɔni tɔw bɛɛ lajɛlen ka baara la Modibo Keïta u ye ninnu ye de Senghor ninnu fo kana se a tɔw ma ninnu bɛɛ lajɛlen de ko a don kama ko farafina ka kɛ kelen ye nka minnu ta kun ye kelenya sɛbɛnma ye fana olu dɔnna dɛ wala an bɛ bɔ kuma na nin yɔrɔ la yan ka foli bila ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma kuma boro la o kun ye Abubakar Kamara numéro 1 ye Mayiden Senkola Mamadu Fofana Kadafi Magaso Powa Désiré Mariko ka aw fo ka aw walima dɔn barabokum an bɛ foli d'a ma Dawuda Tegete doyen k'a fo k'a walima dɔn ka d'a kan a ye sɛbɛnninw caman kɛ Modibo Keïta ye an bɛ donni minɛ i n'a fɔ bi livre 4 ɲɔgɔnna a y'o sɛbɛn 5nan a bɛ o kan o la o ye kanu ka baara ye jamu in k'a lase aw ma barabokum jagokɛla don a sigilen filɛ nin ye daba 4 na Bamako bita an b'a bila yan an ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn tuma wɛrɛ